Biye alamisa ye juin kalo tile 20 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu arabadon juin kalo tile 19 san 2024 o kun ye don sugantilen don min ni ale bolo dalen no walasa diripanotosi ale yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na. O y'a yira k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni sigila babu min kan walasa u bɛ se ka taa joli sɛgɛsɛgɛw kɛ ni maa kofɔta ninnu ni ala ye u lajarabi diripanotosi la. Dirpa ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di kunu arabadon juin kalo tile 19 san 2024 kɔnɔna na. A y'a yira k'a fɔ ko an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka wulikajɔ dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ni a kɛla Kidali ye masurunya la. A y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni tigɛ da Tuaregi 11 ɲɔgɔn kan ni sigana o yɛrɛ kɔni kɛlen no olu la kosɛbɛ. Kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔlen no k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni sigalen no ninnu ma kofɔta ninnu na ko n'a sɔrɔ ni banbagaciw yɛrɛ kɔni tɛ. Ameta anga jamana kɔrɔnya fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gao. A yirala k'a fɔ tarata don juin kalo tile 18 san 2024 kɔnɔna na ko cɛlaka dɔ ale yɛrɛ kɔni suyela Gao marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka quartier min ni ale bɛ wele ko Bukati na ale yɛrɛ kɔni bɛ Zugwere ale commune fɛ. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye finitigilakaw ye olu yɛrɛ kɔni ye su yɛrɛ kɔni ta ka taga n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. U y'a yira k'a fɔ ni su yɛrɛ kɔni ko a yɛrɛ kɔni ma sa gansan ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye marifacikisɛw ye ko olu yɛrɛ kɔni nɔ bɛ ni su in na. U tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna enquête boloda ni marabolo kɔnɔna na walasa fɛn min yɛrɛ kɔni kɛla a kun ye. Halisa ala ka badanɛ ma ala k'a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. Seliba ni ale yɛrɛ kɔni tɛmɛna tɛnɛndon juin kalo tile 17 san 2024 kɔnɔna na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye foroba baarakɛlaw ye ani kɛnyɛrɛye baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni dɔ bɔla ka kunnafoniya yira k'a fɔ ko seli tɛmɛnɛ a baara o yɛrɛ kɔni ma nɔgɔ kosɛbɛ. O hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni sera an ka foroba baarakɛyɔrɔ ani kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ la sisan nɔ ko maa ka dɔgɔ yen nɔ ka sabu kɛ maa caman olu yɛrɛ kɔni bɛ taa seli kɛ u faso la. Dɔw yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya yira k'a fɔ ladala kunda seli ale yɛrɛ kɔni mana tɛmɛ o tile 2 la maaw yɛrɛ kɔni bɛ taa foli kɛ u bɔnɔ na ko o yɛrɛ kɔni de bɛ ka kɛ sababu ye k'a to baara yɔrɔ olu yɛrɛ kɔni denbayalen tɛ nin wagati kofɔta in na. A bɛ wagati dama dɔ bɔ an ka ba Maliba ale bɛ kuranko gɛlɛya o kɔnɔna na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye baara yɔrɔw ye minnu ka baara o bɛnnen don ji sachet ale dilanni ma ani a feereli olu yɛrɛ kɔni bɔla ka u ka dusumangoya kɔ o yira kosɛbɛ. O y'a yira k'a fɔ ni kurantigɛ in o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to olu ka nin baara kofɔta in ko u yɛrɛ kɔni tɛ ka bɔ o yɛrɛ kɔni caman sɔrɔ a la. Ameta Banjakara a yirala k'a fɔ tarata 1 o yɛrɛ kɔnɔna juin kalo tile 18 san 2024 kɔnɔna na ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale ko o yɛrɛ kɔni ta ko olu ka marabolo dɔ sɛgɛrɛ ni ale bɛ wele ko Tenkuru ni a bɛ Banjakara o yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye dugudenw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ u ka dugutigi ye ko bingani walekɛla ninnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka ale bɔnɛ ani na ko o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ko u tilala tuguni ka tunu ni maa kelen ye. U tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka sow ye ko u y'o caman jɛni ko ka boli ni u ka bagan caman yɛrɛ kɔni ye. Dugudenw olu yɛrɛ kɔni tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko nin dugu kofɔta in yɛrɛ kɔni na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye lakanabaliya ko o yɛrɛ kɔni bɛ u ka marabolo kɔnɔna na kosɛbɛ nin wagati damadɔ in na. Halisa ala ka jamana in basigi minnu bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli badanɛ ma ala ko o di u ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. Ameta Lelo ye ni ale bɛ Bura marabolo kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la a Songo. A yirala k'a fɔ kunu arabadon juin kalo tile 19 san 2024 kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye banbagaciw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale ta k'a ni marabolo kofɔta in yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa 4 olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ka maa 1 o yɛrɛ kɔni jogi.
Ameta Senegali airala ka fo samnya were kwani damne na yoro chama were kwanna Senegali ka oluere kwani dusuma kashileno ko sebe ka sabuke kuna fono oluere kwan bola ka ira ka fo femire kwani sai kerankerani ala ka ba peran ko were kwan bola ka cheni ba were kwan ko ulu fenomi yere kwani kela telefoni were kwani sababu yala femire kwani makoro oluere kwan bola ka ladilika ko were kwan de ko sa ko ni alere kwan willa ko ma ko were kwani jija ko sobe ko were kwani dugo ro nyema were kwan naka inoksu ko uluere kwani datuguni ami alewele ko nyigal mamino ani femire kwani dubale mafoye telefonu wa ira ka fofena ko ka klaka uluere kwani foka ko uluere kwani fone be sega ka sababu ka ka ba peren ko were kwani sama Ameta Kore Jinor la airala ka fo tarata temene juin kalo kleta ani sheke samba fla ana mukannan konna femire konni irsi jamana nyamoga ni alebe wele ko Vladimir Putin kuna fono olere kon kumbola khaira ka faku alere kon kuntana bona were kon keni aire kon kumbena ni abara nyoga ni alebe wele ko kinga jogging airala ka fo bara nyoga were kon bena teme irsi alene Kore Jinor were kon nyoga chen o temene ko fo waira ka fo Vladimir Putin ni alere kon bola no ko aire kon kangata akunda femire yor ko aire kon kangata akunda Vietnam kan waira ka fo Vladimir Putin ni aire kon bola no ko akon kanga akunda Vietnam kan kuna foni kunchela ameta sur Afrika airala ka fo oluere koninka jamana nyamako wulen flanani abi wule ko Cyril Ramaphosa ko alere kon bola ka deja manda were koni soro araba du juin kalu kleta ani konato samba flan ani mukannan konnana waira ka fo ko aire konne kaleka were kon mi yere koni kala petrolianu were kon nga marabulu nyamako chama okumbe akeneka Nine kume dansike kay bi kuna fonna anga foli be alame be ga jakulu bela jele mali kuno fo mali koka au kambe shini ni alama nga joana